anya fotuko sabele koroshi akake sabele minyi sabele nyima ni korojugo ta ni doro publicité donc nabi ka doro ki koro de mota ye basita be sabale fana ka koroshi ni sabele nyima afulana ko anko ciden jora badri kelen tumame akera sununu yufili tinga kono ciden nana jorda ayun wole no to e kelen ko yala alayhi lahidu min tawuye aya lahidu suru cinyayewa lahidu min taranne ko ne ta suru cinyaye umar ibn khattab ko ciden ma nonu nye jifawde e koy ebe min fo tame ciden ko ay itame katemuka me utese kin jabide wa kunni aya min nana o ma anta bi muslim man fil qubur ni ala ko cide ma mo munu be kaburu kono etese ko do lame kumada ko be nyugo ngulero te nyugo ngule doni ke bawo ko asabatira cide ko sube femme yoromi o sabatire da be femme o yorola ko ni e o yoro inte aya fana be barake sute femme cide nyen munun kuma nyugonya nonu nye cide ka kuma imbe ulu gora aya ni nyoro ni la nonu gora aya kono nonu nye cide ka kuma me ani ni cide ko nanye sudo nanyan ko da abanka samara kawme o fana bole be aya donc ko delina usabatira ciden bolo ko sube femme yorome ulu bole be aya kono ala aya kante goma aya kambe chogore de ma mente ni chogoro ha Ziara kamume ziyaret okulu kofi mbo shege Allahu akbar kofi mbo shege السلام ko sabani su ko do ko cidanye sabani be su do ko ama be su ko juman saden ko fula be sahara Sheikh Abdullah Gumbaji hadisa do farani ko hadisa do nana ako cidanya be su hadisa do nana ko ya chama su Sheikh Abdullah Gumbaji do farani ko ka ako sawun dola aba be su sawun dola ata be su ako ni mo min yake san dola ka be su san dola ka chama su ka do toy basi tika ako hadisa no be sahara Salam. Jamu tu ni kan dia yang ni kuat. Kalau tu tu yang kali si dia ni ya. Sekarang tu si tidak kan. Ini nak kamu sah. Temu ko ewa kabila fula do
ko kabila ko te furu ɲɔgɔn ma mais ni kabila tɛ ɲɔgɔn fɛ mais den sɔrɔla ni kabila la den dɔ sɔrɔla ni kabila ko olu bɛ furu ɲɔgɔn ma mais u bangebagaw ma sɔn bɛ kɛ cogo dɔ bon an bɛ min fɔ o la an bɛ ala de deli ala ka hakɛ ɲuman de di diinɛ faamu ala k'a d'a ma ka limana d'a ma n'an bɛ tugu ala ciden kɔ n'an bɛ to kuranna kɔ ka tugu sunna kɔ parce que kuranna ni sunna ye min fɔ furu ɲɔgɔnma la o ye diina ni jogo de ija ataakum man taridawna diinahu wa khuluquhu fajawuju silamiya jogo ɲuman o de fɔra furu ɲɔgɔnmaya la donc ni bangebaga fila min b'a sɔn an bɛ ala de deli ala ka hakili ɲuman d'u ma k'u sago kɔ k'u lasɔn k'u lajɛ ala ka diina bɛ baara kɛ cogo min an b'o de fɔ mais a tɔ an tɛ se ka kuma kan anw bɛ kuma de dɔrɔn ala ka diina faamu di mɔgɔw ma tegu Sheikh Abdallah Bumbaji kumano ka ko amba Aisha to ko cide madele ka kalo su ka fore ni sungalo te ko Aisha to yin fo me muslimata ko ale ma cide nyen nayi kalo su ka to sungalo na sabalite Aisha ta kumana ka doni de ka ni fana kumana ka doni de ka be sahadendo Aisha ta yin minye ayo de fo ko ale ma ye cide nyen kalo to na Aisha ta be se ka nyina abese ka ke fana ciden de la ko tu ñu na me ale mo we donc ko bese ka ke wodi atu kumbani ko ni sandola ibese ka suka fori sandola fana donc ibese ka chama suyi kana suka fori mais don ko do fana ba ka harisan nunu fara ñogon ka munun ko ciden tumba besu abesu ko alla nyini da tumba chama ndesu ko akorote ka suka fori do fana ko fana ka funni ay wa hadisan gore nana amba situ yire kodo ko ciden tumbe sabani besu wadi sa sabatira shetu ire kono asabatira muslimu ta kono ko ale ma cidenye na be kalo fulatu nyogona ni sabani ni sungalote wa tumbe sabani su ka tugu sungalo ka sungalo tubala wa tumboke ko amba shi ka hadisa wore fana na ko ale ma cidenye na ye kalo su ka fori ni sungalote donc yu fara nyogon do yu fara nyogon ka folo do yu fara nyogon ka ni an bayi shi ko atumba beso nun musulma ta ko atumba beso akoro da atumba ta man desu me atunta su ka babbe do yu fara nyugon kan ni jola do fana yu fara nyugon ka san dola abe sabani su ka sungalo tuwala sawun dola fana abe sabani ta man su ata beso ni fara nyugon ka fulai bebe koni mɔgɔw ye suɲali kɛ e ko kuma in ma faamu ko ni jɔn ye suɲali kɛ n'a minana a bolo bɛ tigɛ wa ubiyɛn hakɛ dɔ de bɛ n'o suɲana bolo bɛ tigɛ olu dinaru salasu darahim o de bɛ jɔn bolo tigɛ ni mɔgɔ ye suɲali kɛ bolo tɛ tigɛ tigɛ saratiw de bɛ bolo tigɛ la pour ni mɔgɔ ye suɲali kɛ bolo ka tigɛ sarati bɛ taa 6 la ou bien 10 yɛrɛ saratu bɛ surutu de bɛ bɛɛ tɛ wa jɔn ka bolo tigɛ baga ye ni sariya bɛ sariya tigiw faamaw de bɛ kiiriw tigɛ olu de bɛ ni mɔgɔ min ye suɲali kɛ olu de b'a lajɛ ka saratiw lajɛ sarati minnu bɛ bolo tigɛ la ni olu dafara de bolo bɛ tigɛ n'olu ma dafa bolo tɛ tigɛ ko ni mɔgɔ min bangebaga a ye tile mugan sɔrɔ sunkalo la
ale fatura sungalo to yetile ta musu ko be ke chobode o dolu ko ko ni mo min kera ni chobode la sunjuru tenne na mbote sunni je ikabali masuru be sunjuru mi saraye ni chobote na ya soro mo do sungalo jora sisa sungalo ya de soro panada ayi juguta banayin koso ayi sungalo juguta anana kene ya kabo banayin na pew atumbise ka juruin sa afara tura ma juruin sa o ko fe banan nana take ube saya sabawure nana afatura ka o juruto akanna akabali masuru be ni jure sarai juru balan ni no be ni jure sarai men ni sungalo damina na de sun damina de o sungalo kelen de konona na le fatura ube banan min kera sababu ye na mi na o banai maseka furake fo ale fatura jurute ni na wala jurute ni na juru yire na kenera tumbe se ka sara masara o ko fa na fatu o de be sara ko fa ko konni mogo mi nkorola te se ka sun ube banabagato bana min te furake e te se ka sun a ka mure bo be ke cogo di o mure be doni kaba ka ɲɔgɔn sɔsɔ bala ni ibnu simira rahimahullah ale ka kitabu lajɛ majalisu sa ramadan ale b'a fɛ urubu sa ko sawu tila nanina ko de bɛ bɔ bon ale ye sawu ale y'a jate k'a bila kilo 2 ani garamu 40 bon ni ko urubu sa tila nanina wala ale bolo kilo tilance ani garamu 40 ibo de boddo modo ko di miskine kelen ma kilo tilance ani garamu 40 do yere be kilo kelen fo yere mais min be mi mo bo sosole la Cheikh Abdallah Kumbali nunu be muindo ani fatawa dejina kilo kelen itla kilo kelen ani tilance ni mo min ko ni yo o te sosole sila parce que do kilo kelen nya foto mo kilo tilance ni garamu tabe do ko kilo kelen ni tilance o yibe se ka kilo kelen ni tilance ko donc ni abo chogo ni akadiye ni sungalo ni tamfolo temena iwo tasuma ka miskine kelen ta da ni sera kan nasungo fara ka ibafa ni tamfolo na fana temena ubi tasuma ka aduma ni tan sabana nana iwo ta fana suma ka aduma ni ibe se ka kene chola na akadiye fana ibe se ka bina ni sungalo banna pe ni sungalo kera mugani kononto de fanta muga ni kononto ta kilo kelen ni tilance iba suma fanta mugani kononto ka beta da ba kelen parce que do bolo koy kana beti fanta kelen mane mana sungalo dongo do be fo dongo do na fanta fo dongo do na da mana fanta ni sungalo kera fanta e wasi mugani kononto de fanta muga ani kononto ibe kelen ta suma ka dama ni sera kana suma faraka be na suma faraka ni sungalo kera tile bisaba de fana ibe fanta bisaba ta suma kilo kelen ni tila ka beta dama kelen ni sera kana suma min faramenta ka ba faraka ni nya bo chogo do a chogo do yire ana sibun maliki tumbe minke tumama korola ni sungalo bana alebe sungalo ta be de faranyogon ka tobi ni sungalo kera mugani koronto abe fanta mugani koronto wole uba du aka soko ni sungalo kera tilebi sabade abe fanta bi sabain tabbe faranyogon ka tobi aka soko no ka fanta bi sabawole uba du donc na kadi iba tilaw ni nyowonte na kadi iba tobi wole uba abe bonni ci wala be komi ni nyinin kadimu kasumate ambe to ka derso bila 15 minutes tora do amba to ke derso inshallah basanya yin nyinin kadu kasuma donc ambe continent ka derso la donc nyinin kadu be to minute tani do
subhanakallahumma wa bihamdika